Concon. Interni. Mariam. Hey. Abina fo at bora de koy. Hey. Maram gani yala ko ate sigi koy. Kuma be abi yala la. Te do bo yala bala. Ndiana mo ni ke sanfé ni. Sanfé. Eh. Dagawli. Interni. Kan bebe. Doni. E frane ko amena. Amame. Nani ga daw ko mo tika ko ngi ba sore bol na ete sigi. O yebe yala la. Ngun tara do blas la kenema. Isigi folo. Nafi, no aga bitigi be fan me fe ani. Ay bitigi man jaya no. Aw ni bola andro. Kar forola ya. Bitigi bo orla. Problem tala. Ma esa me kinleksi ni ive do ta. Aja ngata sa. Ay no akam. Aw yere beta sa. Ani re déranger la. Ite fili ko ni. Ay no te fili. Aw mena chance. Aw jo nga shakin blaya. Ya ni gana. Mo de bila. Interni ni misala nya fo wa. E di la ni tanto. Nege. Ne ko ni dabali ba. Ne bi tanto ibaro ko do be ni ka. I fari bere faka lene do. I ka machine no fo ngulu be koro. Ni ga formation ente ne fari bulu la. Chene fina mene. Ko ne semaine kile ne be ko kuruko. Gabagurun ni la. Batuma bama no me zana do fo. Aramadi. Ni bolo koro jege blay sengoro jege. Na fla be clari la. Ita be kala monedi de. Tepine ni chokoroba ko indamine. Mi tumbe bolo e o blay na fo wulu. Maramu ni kuma kan tasa. Ni ne ere eke chogoy. Kabiri e dona ni chokoroba ko na batuma ale kuntalo nga fa ko ebe ne domble. Ka soro ne re kera sababu eke eni chokoroba nya ira nyako. Kanu bedo ne kulola sa ni ne tele. E taro ni nana ko batuma ali e kunti sene fe ya. E ne ka ne to ina fa ko bobe ni na. O wati ne be na kare kona nuna. Fi be nyuguni na. Maybe ese na. Kanu do don kulola ne koni esuru bae anga dono shuka de dono shumandi. Membila makoni nga usani Maram chokoroba ni nga bana keli. Ni nya deli fenfena aba foka be fura keli. Orore ateka seka drome kili magonya. Orore ne re dume yoro minabi. Ne laba yere gara yego fly kaba. I koni kero e kaba. Ne na ne fi. Semeno kungolo kumbekla mago fuba le nfongo shube uli. Ne siru bla maram chokoroba in kama nata. Me alaibi chokoroba mangene ni ya deli wari mina o te soro kuma duma yere te foy. Seru tumene fe wakati do eba fo kwai nere ni misali mbare do bi mfle rom lan taro mina singata kama to kuma ko seru anga segi ngoma kata jonka malo abina Esali tewa memi fako wallahi ni babe ni misadi la ne maya furana nta boya ikabla yenfe ikatemga ne ya neko Sali ebe ke mun de model ye ne kuma mfa yana soko na done abola yanwa ni nga marché chena min sigini ko ya anana nga marché ka ni nga marché chena billahi bi fagada lila ne ko etska de marché ya etska de marché ke jigi an feta na na sigini de yanwa ibi yere ke na fe be ka ta samaranta de nlaje ka ya de iba keta ni nana nlaje iba keta ibe samarata ake nga laje Okay. Kika jigi duguma ka démarche ke en fait kata. Ni tere bi I coché en fait ki I bobara yere. Ala. Ni mena faka koy. Ne mi ke sey maya. Ne ya. Nta ma to sena je. Ya men sena. Nse ngora la je. Na sigi. Iba keta. Ibe takata. Na jere ali pate geleya. Ni na samarata ibi yere ke samarata bagaye ibi birin ka keta ya me nlaje ni yakete ibe de marché ke beto ka lajeta kata kani ka samara bla to tuguni ba keta ibe samara fara nyongata ake ngalaje ni mani ke ka chien na bi fara lila. Oui, bonsoir. Ça va? Sali. Comment allez-vous? Ayekana na de sokono ouais Dieu merci teria seru kamage sisa ni ka ta kama nganga segi nyogoma but mani fene ta shite seru ko seru fene ba sigi e kono ko ekele ne muso ya wala njigila tige kuma foni sa ai sadi ke nere de dimine mbare re koro ali ni ye ne be ni so nsoro bi kan da kono kashi ala ni nere ko tani ye ni kele fardi suno jiendo ngoda buta appartement ola buta shenyi muna ali milite jigala ko ne biano dona e ka ja dona e ka surukui aramade fi ko re blai kunna madam
solution wɛrɛ kɔni bɛ ne bolo mais ni ne kɛtɔ ko k'i ye kɔni o n'a condition de bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que cɛkɔrɔba ne ta bɔlen kɔfɛ a la ne tɛ relation foyi seeru t'a to yen relation wɛrɛ de bɛ ne bolo mais ne se k'o k'i ye fɔlɔ f'i ka lawuru dɔ ta ne e dun ka lawuru tɛ sira sɔrɔ e kɔni ye mɛ 2000 kɔni na ne bolo ne kɔni ɲɛ min na i bolo jɔn d'i ma n y'a f'i ɲɛna fɛnɛ n ko n taara dɔ bila sirada kɔni na para tutu de nalen don ani nafolo mugu de nana ani kamalen min tun bɛ ɲɔgɔn kan gulɔminaba in dɛ fa bɛ gulɔ min a yɛlɛmɛna pepewu a ka vie bɛɛ changera a ye 2000 de di ne ma sisan ko ne ko don min na fɔlɔ k'a bɛ taa nafi f'i ka na o de don dɛ n terinin an bɛn'o ko kɛ cogo di ka mun ko kɛ cogo di ne ko k'i ka taa seeru deli ne ye sisan e bɛ ka kuma wɛrɛ seeru ko to yen sisan n ko mɔcɛ wɛrɛ de sɔrɔla e bɛ fɛ ka mun de fɔ i para tutu ka ko kɛ m'o ɲɛnabɔ k'o d'i ma Maramu dun bɛ diya ne Nafi. Bara, i ye yɔrɔ ya? Non, il fait chaud hein. I funteni m'anw fɛ yan dɛ. C'est très très chaud. Courant tigɛ nin yɛrɛ. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye. Bara tutu e fɛnɛ filili yɛrɛ ma kojugu ya dɛ. E karo kelen taga ni o ko funteni dɛ ŋanamu ŋanamu. Non, il fait très chaud. I taala k'an to cogo min na mais e tɛ n ko ye. Ma changer fɔlɔ ko ye. Nafi. Ah. Bon, est-ce que je vais partir. E kuma fɔ k'e ye ne sama de. Réseau de maçon fɔlɔ. Ni kɔfɛ n bɛ na o. Han. N nana yɔrɔ dɔɔni. An dun y'a bila cogo min na ma changer tɛ ko ye. I ma ɲininkali kɛ Mariam na. Kana dimi sa. Ko ne bɛna surprise baden de k'i ye. N y'a mɛn ni ko. Ni réseau sɔnna dɔrɔn n bɛ ka taa hôtel la. Comme hôtel n nana. An ma so t'i bolo yan tuguni. N jiginna hôtel de la. Komi i fana tun bɛ bɔla yan don min na so tun t'an bolo. Awɔ n bɛna terrain dɔw ɲini k'olu jɔ comme quoi parce que n bɛna muso furu fɛnɛ la. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn sugu b'a kɔrɔ. N b'a dɔn manamana ko n'olu dabila. Pewu. Gulɔmi ni fɛnw bila la. Ka n'o fɔ sa. An kɔni an b'an ta la koyi. Ala de b'an bɔ waati don an ta nin na yan. A bɛ kɛ cogo di. Ouais, Nafi. Donc on fait comme ça. Awɔ an b'a kɛ ten para. Ok, à tout à l'heure. Bye bye. Ni ne kamana gana wagati o wagati ni ne y'a f'i ye e bɛ solution sɔrɔ la e teriya diyalen ne ye koyi teriya diya ye ne ye ne tun filila n yɛrɛ ma mais Mariam a filɛ yɔrɔ min na bi e bɛ ka nin 2000 min sɔrɔ bi ne nin di ne ma bi nin bɛ kɛ miliyɔn de ne bolo walahi a bɛ taa cɛkɔrɔba ni ɲa da ne kan koyi terimuso dɔw yɛrɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ hɛrɛ ɲɛsin olu ma olu bɛ bɔnɛ de ta k'i sɛgɛrɛ toujours ne bɛ hɛrɛ lase i ma mais ne ye hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn i bɛ jahanama de jigin ne kan anw mɔgɔ 3 tun bɛ si sokuru kelen nin kɔnɔ dilan kelen kan ale bɛ gulɔ min na ne ni sunguruba suruni an b'an ka sungurubaya la f'ale yɛrɛ bɛ paw gérer ka d'aw ma ale kɛla ka bɔ gulɔ min na pewu ka taa wari ɲini na ne fa ala k'an ta dusu ɲɔgɔnna don i kɔnɔ a bɛ ɲɛ o Sali ni ne ka wari tala k'an to cɛw ka bɛ taa bangi la ko réseau ma sɔn ni ne ka wari tala ka ne to bilahi i bamuso kɔni a bɛ n'a sɔrɔ i su bɛ yan ni min fa k'i su don manaforokoni kɔnɔ k'a fɔ ma ko ne tɛ n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na cɛkɔrɔba nin ka ko kɛra cogo min n'i ye para tutu ka ko kɛ ten tɔ bilahi n b'i mangoya para tutu a b'i bila wallahi ne t'a kɛ ten cɛkɔrɔba nin ta komi i yɛrɛ dɔn ko banna sa an ka taa butigi la an ka nin fali ka 1000 d'i ma ala ye mɔgɔw d'a mɔ kɛ kelen Mariam ne tɛ sara sɔrɔ koyi para tutu fɛnɛ ka affaire kila k'i fali i k'i bila fini wɛrɛ la i ka na n k'o ɲɛnabɔ Nsanula. Lagawuli. Kan meme. Somogod. Nse. Don. Sigara besi. Naga jiro dima. Ye jimia. Bashte kwa. Baswe tena. Tarasula. Tarasi. Adun ngara fama ya kon. Ande musadu. Abe bash foi tala. Akora ti segelare. Na ne sege. Ni ye ne bi be filama. Bola ka dan to suno olay. Ni ya ye. Kana to ka dali jado ala re. Sugar de lo. Ka je. Ay mene bi. Bara ay bara ko ente. Kelen doro ne be so kono. Dugu mana je doro abe. Kana tige ka to ko iba bla chimsenu na. Foi teo. Ame daraga dun doro ne be bo abida fo fitiri. Foi de tan fe. Abana. Wallahi. Para tutu kɔni muso kɔni ka d'ale mais ni bila fini prépara dɔw la kana. Fini b'i bolo i kun bɛ kɔbɔ ni ɲɛbɔ ni mun don ka taa buwa gamisa ka sortu la kɛ. Olu ma kɔrɔ fɔlɔ. Ne ni cɛkɔrɔba in ka ko la n tɛ sunɔgɔ yɛrɛ ni kuma ka ɲi. Kana dɔw don ne kulo la ala kama. A kɔni ko filɛ dɛ. E bɛ ka fɔ ko para tutu ye. Komi ale bɔra aventure la i t'ale ka numéro di yan. I ja sigi.
a ma Mali numéro ta fɔlɔ n'a ye Mali pisi ta a ma se numéro ko ma yɛrɛ para tutu bɛ ne yandi n dalen don i la ni ne ko min o de bɛ kɛ n dalen don i la n'Ala sɔnna ma ni nin kelen daminɛna zen na i k'i kɔfilɛ dɛ n yɛrɛ dɔn yɛrɛ de i kɔfilɛ ne na hali ni m'i yɛrɛ dɔn i kɔfilɛ ne kɔni na n y'a mɛn an ka taa butigi la an ka taa nin fani ka 1000 ne fana bɛ k'i da sago fɔ ne ma bi dɛ bi de sera o a tɛ an ka minɛ kɛ an ka taa ɲɛma ni Ala 1000 di yan an ka taa min sɔrɔ da la don bɛ na dugujɛ kan cɛkɔrɔba ni fɛrɛla ma de wai fo ka bɔra nin bɛɛ ma a fi tɛ sunguruma ye ka o da man di la ni nin ye ni yɔrɔ min ka di e bɛ taa ye n'o goyara bɛ kɛ ye ko 2 ye i tɛ kɛ sunguruma kun kelen siɲɛ kelen an taa n ka 1000 d'a ma ne yɛrɛ de se ko na juguya la sinon nin ye min da ne kan ne yɛrɛ de b'a dɔn mais bi bolo ma sara dɔgɔnin e denmisɛnnin ye bɛɛ jɛ ye o Wallahi. e den wolomuso ye ne den wolomuso ye n'an ka ma kɛ cogo Aba, la nsambra. Papa, nana jona vire. An bara. Na fi ngona men blakan. Antarni. Ako be to ko. wala tɛ cogo ni ye jo ye Na chere do. han Na fi. cɛrɛ Ere be ka kabola to ko. foyi walayi I ka ko kun kamana gar. foyi Ah. ko min tɛmɛtɔ i ko i bɛ yan n nana Awɔ. yɔrɔ lajɛ de Awɔ, n y'a ne ka mɛn. taga Awɔ. den kelen dɔrɔn sali kelen dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ yen walayi ɲɛnafin b'a la o E be nga foli fa ye. A b'a mɛn, Ko tile fila na meta baw ye. n'Ala sɔnna ma Awɔ. n'an y'i ye Eh, i mɛn'o kuma na ten o Meta baw la koyi. Ko de calen do e b'a ma. foli fɔ an ka cɛ ye A b'a mɛn. Ala don tɛ wele donna koyi ne terimuso maram de bɛ k'i da sago fɔ ne ma bi Ala ye faama ye 2000 min b'a bolo k'a bɛna 1000 di ne ma o la o dun bɛ diya ne ye sa ɲɛ m'a la n'a ka koba kuma dɔ la hinɛ b'a dusu la n'a ye nin 1000 di yan n bɛ taa tulu ni safinɛ dɔ san an ka taa i bɛna taa 1000 na ne de m'a di ma ne b'a di jɔn ma e fɛ k'i bɛ ka na nɛgɛ de o ne dɔn ko banna de ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min yɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen an ka taa ne de k'i ma n b'a falen k'a di ma n b'a di ma Sudanyare de Bamako ye koyi. Allahu akbar. Ko wulu bɛɛ bɛ bo dun mais min b'a ta da nun kan o ta de ka jugu. Anw ta de bɛ fɔ kan ye sunguruba donna ta. Dɔgɔmani ko ne ma k'i yɛrɛ kɛ maɲumako mɔgɔ ye carré kɔnɔ a bɛ kasi ko ale ye sinamusotigi ye dɛ n denmuso bɛ na dɛ bila yɔrɔ tɛ na e ni Ala cɛ ni dubaden e bɛ du kɔnɔ du gɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ nin ko tɛ ko jɛlen ye koyi k'a fɔ ko nin ma sauter ka n'i da cɛ dɔ bolo yan kɔni a bɛ bara ne la jɔ ne ka taa n ka sira fɛ a denmuso kɔni bɛ falibaya baara la ne bolo o wa o bɛ kɛ sunguruba ne o ta bɛ juguya ni bɛɛ ta yan n m'o bila maki bɛɛ kɔnɔ yan Batuma i hakili latigɛ sa ne d'o fɛ an bɛ gɛn nin ko in na maram bɛ se ka hakili latigɛ cogo di surtout ko la ni min yɛrɛ filela nin wallahi n'a ye nin ye bi la tɛ taa k'an da nin ka ɲi kɛ e yɛrɛ ɲɛ t'a la e k'i munumunu ta ɲɛ t'a la nin bɛ mɔgɔ yɛrɛ forme bɛɛ bila kɛnɛ ma danne na ne de y'a f'i ye ne de m'a f'i ye n ko buwa gamisɛn ko bɛ ɲɛnabɔ a e m'i tile k'o la wa ni b'i tile kɛ n'a i tɔɲɔgɔn cɛ la a fɔ ne fɛnɛ de y'o f'i ɲɛna ne kɔni bɛna n ka kankara ban ne da ye i ye min kɛ na buwa gamisɛn ka ko la Batuma n'i y'o ɲɔgɔn kɛ na bolo min ye su do mɔn na o bolo kelen b'a bɔ a la terini kana jɔrɔ la yɛrɛ a tɛ se ka kɛ bilen Nafi ta kɔni I bɛ ka girin girin k'an wele cogo di ta i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni tɔgɔ ye mun na i ka juru de bɛ na aw bɛ somɔgɔ de ye yan Nafi o kuma hali bi ko kelen banbali o ma se bani ma ne yɛrɛ bolo k'i ma ne dɔn sa
o kuma e kunkolo photo de bɛ wari sanfɛ yan ne t'a dɔn dɛ maram don kɛ mun bɛ o kuma na ne bɛ fili e ma hali kaburu kɔnɔ ne bɛ fili e ma n wele kun fɔ n ye san perese ne don parata tun nana dɛ ni parata tun nana ko ne ka n pan o bɛ ne y'a fɛ n ko ne t'o kalama parata tun bɔra ne fɛ wala ka 40,000 yɛrɛ di ne ma nka Nafi e fitiri wale mun na sisan e fitiri wale fitiri fatara di e b'a dɔn mɔgɔ min e ka sɔrɔ yira parata tun na n wele kan dɔgɔya dɛ n b'i dɔgɔya tigi la wa o tigi sala o balo la o tigi kungo de ye bon e ye kɔnɔna jugu de ne tɛ kɔnɔna jugu ne de y'i ka sɔrɔ yira parata tun na adamadenw ŋaniya tɛ kelen o y'i kungo ye kɛ Mariam e ye sɔrɔ yira e ma sɔrɔ yira o y'i ka problème de ye i merci n wele kun fɔ ɲɛna n bɛ tagala de a banna i bɛ se ka taa n'a sugu dɔn bali ne ko Mariam ni nin tɛ e tɛ se ka balo de ya ne bɛ balo Batuma e bɛ tugu nin kɔ cele mun na ou bien a bɛ ka fɛn dɔ de d'i ma Maramu i yɛrɛ bonya sa Ala ka ka nin da cɛ ni mɔgɔ lankolon nin na jɔlen bɛ ɲini ka sa sabali sa i tulo ma jɔna kuma tɛ ne ni cɛ dɛ kuma tɛ ne ni cɛ i ye yɔrɔ dɔn baliya ka min fɔ ne ma don o cɛkɔrɔba ni ka yɔrɔ la i b'a kɛ mɔgɔ na ne la n'i tɛ se k'i dala cɛ ne la Batuma muso tɛ yen sa muso bɛ se k'i dala cɛ o tɛ yen ne n'i tɛ kelen sabali Batuma i ma kun sa i ma se ka kuma Ala kama ne ni jɔlen na an ka kuma la kɛ ni ye ni ɲ'a mɛn sa Batuma ɲ'a mɛn kana n'a da don a da la ka ne tɛ ɲ'a mɛn awɔ ɲ'a mɛn ne ni n ka mɔgɔ lankolon ayi Nafi n'a banna taa dɛ ayi Nafi e ko don taa walahi Mariam e bɛ mɔgɔ faga e bɛ se ka dɔ fɔ ne ma k'i yɛrɛ Batuma jo t'a la sa cɛkɔrɔba lankolon ka nani Nafi e ka taa sa ne ta banna taa yɛrɛ yɛrɛ dɔn baliw n'o belebele y'i la i ko ɔrɔbu sisan accident ko in kɔni circulation na sisan nama ma nɔgɔn kariw de bɛ accident na sira fɛ ten tɔ fan bɛɛ fɛ a n'a chauffeur saya ɲinan ta i ma nɔgɔn koyi e bɛ mɔgɔ faga bilahi ta'alahi Mariam Ala kama sɔn jan bɛ n kan kana na dɔ fara a kan e b'i sugu na a bɛ ka dumuni d'e ma ayi sa Batuma Mariam bɔ ne adamadenya de la don sa sa i ye n ka ko bɛɛ tiɲɛ bɔ ne la an kana kɛlɛ sa ne jo t'a la e y'o ye mana nin Nafi in ye kiri fɛn min t'i yelen fɛ yɛrɛ i bɛ sugu la mun na o tuma e nana ale de kama o ye tiɲɛ sa mais n ko ne n'a tun bɛ ɲɔgɔn kan hadamadenya fɛnɛ tɛ tile kelen koyi Ala kama donc n'a fɛ hadamadenya nege bɛ na n'a ko ne fɛ hadamadenya nege t'a la an bɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to kɛ sugu la sinon den t'a dɔn k'e bɛ balola yɛrɛ n y'a mɛn wa ni Batuma n'a bɛ ɲɔgɔn ye kɛ Ala kama ne bɛ yen nɔ kana na n y'a mɛn sa Batuma para tutu yɛrɛ mɛnna cogo min bi an jɔlen filɛ nin yɔrɔ in na yan ko sɔn jalen do i bɛna dɔ fara o kan ko Nafi an tɛ taa Nafi tɛ e tɛ fiɲɛ sama a bɛ e de bolo tɛ ne bolo taa wele n'a tɛ ka na an ka taa i kɔni k'i jilaja dɔrɔn para tutu ko in ka ɲɛnabɔ i ka mɔgɔw de ta tɛ sɔrɔ wa réseau tɛ na kɛ i t'a tanti tuguni ka lajɛ Batuma o kelen don an ka taa n'i y'a sɔrɔ n b'i wele i hakili latigɛ sa ne de ma fɛn k'a bɛ ɲɛnabɔ wa ne kɔni jigi dalen do i kan dɛ danni na dɔrɔn an ka taa n'a ɲɛnabɔra dɔrɔn ne b'i wele n y'a mɛn n'an ka taa yafa n ma sa i y'a mɛn wa fɔnda la sa Nafi musa ni tile a lajɛ a ka yɔrɔ la Marie Madeleine. Maria. Marie Madeleine côté na dem la ga bi bolo. Wala limbate vire. I taro e ni la moluya. E to di tan. Depuis ni heure jumɛn an jɔlen no kari ni kunna ka e kɔnɔ. Cɛ Maria. Réseau de kun tɛ ka sɔn sa. Sinon e ne de ma rendez-vous tan ni ɲɔgɔn ya. Réseau tɛ ka sɔn, réseau tɛ ka sɔn. Réseau ka mun bɛ an ka rendez-vous la. E mais ne ma tan ka wari récupérer banque la ma kɛ cogo di? Ou e bɛ fɛ ne mɔgɔw ka sariya? Parata to de i yɛrɛ de ne la mɔla ne ke commentaire ke n terimuso ke comment kɛ. O k'a bila ka siru yɛrɛ la san ka ta ka jɔ k'e kɔnɔ. Mais e yɛrɛ b'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye. Ni ne kuma wolo wallahi bila ne b'i kunkɔrɔ ta. Wa nin ko in na i sigi ka lajɛ i tɛ maloya kisɛ kelen sɔrɔ a la. E ko ten. Wallahi. Ne ko. Ne kɔni dalen do i la. Wa Gamsen ka duguko kɛra cogo di? N tɛ ɲɛ dɔn an ka duguko la dɛ. E ma renseignement ma foyi sɔrɔ a la. Fana y'a muso ɲininka. A muso wa? A muso kɛ. Wa Gamsen ye muso tari. Musokɔrɔba jangaramu min tun bɛ bɔ a Gamsen ka so kɔnɔ. Musokɔrɔba jan in fan bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan. Awɔ kolomamisɛnnin. Luwanse sara digira ale la ale nana ni furu siri bɔ a Gamsen ma.
a dun bonyara kɔni. O tɛ diyagoya. Ne yɛrɛ donna ne tun b'a dɔn. I furu ma siri foyi ma kɛ sɛ bɛ san don o don sogo bɛ san don o don. Wa a sapelen don. Walayi bilayi i b'a fɔ ko npogotigini san 15 don. A ɲininka kɛ. Kɔrɔ e ma bi o ka mɔni fɛn na dɛ. Ka bi o ka mɔni na. Ma tila n joona kuma bɛ n jalaki ma. Musokɔrɔba kɔni n bɛ mun f'o ye. A ɲininka Buwa Gamisen ka situation na. An ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n t'a sigilen yan. An ka taa. Muso. Ne ba a bɛ ka kuma e de fɛ koyi. Ne den e dun ne de don wa? Ok. Ko di? K'i cɛ bɔ e cɛ bɛ min? E bɛ ne ɲininka n cɛ yɔrɔ la mun na? E b'a dɔn n'a danna e ma e bɛ toli so in kɔnɔ e tɛ n da don i da la yɛrɛ.